ala kan sɔn miiriya ɲuman tigiw la. Amin. Sek Jɛnɛba Seka. Ale don. Kɔrɔmuru nin ye i k'a dɔn a ka nɛgɛ ye. Awɔ. A ti kɔrɔ. Abada. A ti bayɛlɛma. Abada. Wa i k'a dɔn a lamɛnni. Tuma o tuma n'i y'a kɛ. K'a de bɛ fara a diya kan. I b'a fɔ k'a kɛra bi de. Siga t'a la. Mɛ min f'i ye. Baara kɛ ko ɲuman. Maa sɔn ni ala sɔn tɛ kelen. Ayi kelenw tɛ. Walahi. Kelenw tɛ. Wa n'i ye baara la ɲuman kɛ. A ka ca ala fɛ i b'i mɛn a bada damu dali la. N ko hali taalen kɔ. A bɛ f'i kɔ. Si kuru don walatigɛ kuru don. Siga t'a la. Awɔ. O maa b'a yɛrɛ fo. Amin. K'a fɔ ma k'a sɛk. A sɛk. Yɔrɔ an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ a yɛrɛ tun bɛ Banimunutikaw fɛ yen kuncɛ duwakun in na. Kosɛbɛ. Kɔrɔbɔrɔ min ye san 30. K'a dɔn carrière la. San 30. Awɔ. Jɛnɛba Sɛk ka dɔnkili da. Tiɲɛ. San 30. Jɛnɛba Sɛk ka laban ka mɔɔw kalan. Ka Mali seko ni dɔnko k'a yanga sanfɛ. Sɛbɛ la. O ka laban ka Banimunuti Buguni Faaba ni ko sugandi. Ka t'o ɲɛnajɛ kunfɔlɔw kɛ yen. O ye bonya ye. O ye bonyaba ye. O ye bonyaba ye, o ye ala tanuba ye. Wa a kuma an ye kibaruyaw fana sɔrɔ k'a kɛra wasaba ye. Siga t'a la. Bawo Bugunikaw bɔra. U bɛ bɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ. A da tɛ t'u la. K'a daminɛ kabi gouverneur yɛrɛ la. Général yɛrɛ. Cɛ. O yɛrɛ tun bɛ conseil kɛ yɔrɔ la. A da tɛ t'u la fiyewu. Keba Sangare. Jango Bajɛnɛ. Ayi Bugunikaw tɛ to kɔ. U tɛ to kɔ dɛ. U tɛ to kɔ. O ma k'a sɛk. Wa 30 in kɔnɔ. A ni maa malo a ma jɛ cɛ. Walahi a ma jɛ cɛ. Walahi Jɛnɛba. An b'a fo. K'a sɛk. K'a sɛk. Ka sɔrɔ ka Seku yɛrɛ fo. Siga t'a la. Seku ye n baara kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ dɔgɔnin ye. Tubarikala. Babu Kuyate ala ka hinɛ la a miniji dɔgɔyara. Olu bɛɛ lajɛlen ka musokɔrɔba de Ba Kuyate. Min tun bɛ ensemble instrumental la. O tɔgɔma de ye Ba Kuyate Cini ye. Min b'a fɔ ko kɔkɛ baba ye ne di cɛnin min ma. Ko cɛnin tun bɛ bɔgɔli kɛra ba ye. Ba ye anw de ye. O ma an b'u fo. Ala ka jɛ. Kɔrɔ Ala ka an bɛɛ sɔn i k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ ɲuman n'an kɔfɛ. Amin. Bawo u tɛ yan. U tanu kan bɛ yan. U tɛ yan. Bɛɛ bɛ waso ni u ye. Latigɛ bɛ ten. U tɛ yan. Anw ka nin kumaso in kɔnɔ yan. Nka anw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bɛ ni u ye. An ye kibaruya sɔrɔ cogo min. K'a sababu kɛ walew la. K'a sababu kɛ kɔwalew la. N'o tɛ jinɛw tɛ wakulaw tɛ. Fiyewu. Bunadamaden sen filaw don. Siga t'a la. Ka kɛ ko de ye fɔ ko ye. Siga t'a la. O kumana Janjo Masa. Ni maa ye ɲuman kɛ. Ɲuman caman na f'i kɔ. Ni yɛrɛ ye juguman fana kɛ. Juguman caman na f'i kɔ. Na f'i kɔ. O ma an bɛ Jɛnɛba Sɛk fo. A n'a ka i k'a dɔn équipe maa bɛɛ lajɛlen a n'a ka numumuso. Kosɛbɛ. K'a fɔ ko san 30 o kumana Ala ka i k'a dɔn o ka damu da. Inshallah. Kura fana dabɔlen filɛ Ala k'o i k'a dɔn hɛrɛ d'u bɛɛ lajɛlen. Ya Rabbi. K'a f'i yɛrɛ ma k'i Sanogo. Marahaba. Ka bɔ Bangoni na ka se yan. Sigiɲa ani k'a dɔn k'a fɔ badenw bɛɛ lajɛlen. An jigi b'a la k'a fɔ hɛrɛ kɔni sira yen nɔ. Alhamdulillah. Ni Ala y'an ɲuman da k'an ɲuman wuli. O ye Ala tanu ye an bɛ Ala barika da. Tubarikala. Bangoni Salenbugu ko k'i fo. O diyara an ye. Dugutigi ni alimami k'a dɔn k'a fɔ ani maa ɲɛmaa tɔw. Bɛɛ lajɛlen ko k'u ka foli f'i ye. K'o diyara an ye. O kadira kɔnɔ Bangoni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mumɛ bɛɛ ko k'i fo. Commune 1 bɛɛ ko ka groupe renouveau n'a baarakɛlaw a n'u kanuba jamakulu ko k'u fo ka bɛn ni sigida bɛɛ lajɛlen n'u cogoyaw ye ko bɛɛ ni ɲankuma. O kumana ne ye lase da ye. O kadira kɔnɔ Janjo ko baasi t'i yɛrɛ la kɔni. Wallahi alhamdulillah. Adama Sanogo ko k'i fo. Nostradamus. Oui. Ndakawuli. Voilà ko k'i fo. Ko n ka kuma fɔ bɛɛ ye. Sadio ni Awa. U bɛɛ bɛ yen. Baasi t'u la. N yɛrɛ to ama fana bɛ yen. Van Morson. Voilà. Komananjini. O kumana ko k'u bɛɛ lajɛlen fo. U bɛɛ tulo b'i la. Ko foli diyara an ye. Ala ka jɛ. Ala k'an mɛn ka i k'a dɔn folitigiw di ɲɔgɔn ma. Kosɛbɛ. Kɛnɛya kɔnɔna na. Inshallah. I y'o alaba min tɔgɔ fɔ Jabaru Wahidu. Bɛɛ sɔn masa ale ye dugu kura min jɛ anw kɛnɛ ɲɛna. Parce que anw tɛ se ka foyi fɔ ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ tɛ. Siga t'a la. N'an ye so fila masa tanu kɛnɛ min ka Rasulu bɛ wale ɲuman dɔ k'a barikada. Nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jid'a kan. An masaw sara t'an bolo. Foli ni tanu ni barikada tɛmɛnen kɔ anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ dugawu de k'u ye. Hali bisa Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la. Foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun. Minnu bɛ tiɲɛ so u n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen badabada dali ye. Ala k'a nɔgɔya olu ye. O kumana min ye k'a dɔn Ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don o kɔnɔ. Janjo Masa k'an ni diɲɛ farako ɲa. Maa si tɛ kɛ yan to mori ye. Maa si tɛ kɛ si ye. O kumana an si tɛ tulo gɛlɛya sigi la. O kumana baasi tɛ n'an bɛ foli kɛ. An bɛ foli kɛ kanuba jamakulu ye o cogo la. Olu ka kanu ma nɔgɔlen dɔn a ma ŋɔɲɔ. O jeliw k'a ma furase anw ko k'a ma ŋɔɲɔ. O tumana faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. Minnu tulo ɲɛgɛlɛ jɔ la ni minnu ɲamadalen don. A bɛɛ ye bara kelen kɔnɔ kisɛ. A bɛɛ ko groupe renouveau. K'u ni ce u ka kanuya la u ka bisimila. U ka tuma sera. Kunnafoni tuma don ka ɲɛsin olu ma. O kadira kɔnɔ n'o sera fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kuma anw b'o sugandi. O kelen kelen minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye. Tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ni Ala y'o nɔgɔyaw ye. K'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye. An ka suya kɔlɛtigi ni nɛgɛsojurutigiw ŋanaw don. O kumana k'a mabɛn k'a cɛri. Ala k'o nɔgɔya o fana ye. Ko bɛɛ k'i bisimila. Siribe. Maya ni k'a dɔn Amadu
bubu ardo gallo uka kene bashi fotula maya ni bubu ardo gallo bufu alhamdulillah ikado tabakoro ka bebifu ajaranye nan beledele jekulu sango tabakoro musula kaw ko nanzira ko nga fuli belebele duma kadi nyide jekulu me no association des services unis aslot madame sako kadi kamso ka jamakulu ko ka fuli belebele diri nouveau lame ba beledele ba muso chesiluye muso mona ne fodro ne beni sujadi yoro muso ne boluga kula de waslot ko ki fodi wanu tara kari ambitu ko kento nende ukana siga ala do bro o mona tabakoro bi fo ikado kala ko bi fo ni ma beledele befo ka beledele wala nyimando o mana gafu ulu koni usugandira ka ba awo ngurula kumati ba oti bande mana munu no ulu sugandira na la sonama amitamani uluye akara kuruka abikara kuruga koromro mi no bi talike kuna fundi gafe ambe ikado ka fo mulu bono ba no fe akilla jigina le soir de bumako buko wula mi ni obi talike Umar Ongoibala alikmambe akoko mi mami no ye Umar ikado ka fo general Umar Jarayi ka bismillah ikado Kigali ka kunti dowre mi Kigali ani bumako oni nyanje koromro mi no bi talike ikado ka fo lakana bise ka sinzi chugumina okumana anga wulu masiri tabaw amma nyemo utte ikado ka fo sege mashi wa labene do kuma bela dilela uye ikado ka fo leidu ka ni kalinga minge kuma na bandiri la no bi drapo kufo ro kalinga di mi faso mali bay abike ikado jamana dun sango chugumina ko bara bi kake uko hukumu konnana ya to general mi ni uye ikado ka fo chef d'état major des armées maliennes kuma na be general Umaru Jara kufo kuma na ka ayi kunshi uranda ikado ka fo o jamana ma ko tama nye ikado ka fo kilisa ba tama kunti dore kata uranda ko uluka bara kelu uye hakilna munu ne ka ikado ulla bara lakana siraka wala saka seka ka jamana ne ka sigi kalaba ka sinzi ikado mimi talike lakana biseka sikado kologriya tugumina ikado chef d'état major general Umaru Jara ka katama be o minede kono riba yi kanto no ye ikado ka fo Umaru Ongoibai ako atoma general ikado ka fo Umaru Jara no be chef d'état major kufo o ka ye jamakulu munu ni ikado abe o manye maya o ko ni kenenga o kuma na ka bismillah ikado ka fo Kigali ma fe mami no ubi talike ministry la ministry mi no unyeshine do ulu yara ka Kigali ka jamana ko kunga kibara nyana bolima no yu ka lakana kui o ka ka ni tama ivana sinve mi talike ikado ka fo anga mali chef d'état major mi ikado Kigali no bi uranda fana chef d'état major kufo kuma na ni ulu bele dile fana farla nywanga ikado ka bismillah ministry wana fana pe mi nyeshine do ulu ka keleke chew kunga ngo kibara nyana bolima no ye general de division Albert Musira Siraye kuma ko ninu bela jele sigira sigi kunti dore yela uranda ka bara kelu ye jumawnye uranda ye sira jumawbo wala saka seka ben ani basigi ani mamunu nolu ye kado ka fo faso juguye fotugo werla no ye kado ka fo jatke wale kebo ka seka ulu kele uranda ye kado ka fo ko dalu jonjo ni ko lu la soro uda to anga jamana o kuma a chef d'état major ka kanin tama in konnana o kuma ka konin bismillah o ka hakli falin falin ngonnana ayra ka fo ko mimbe talike uranda ye chesiri chama ngella kana ko kungangula wa hali ni insan laba nuna ko gele ku ye Mozambique ka ni ko ulu la soro mimbe uranda ka ulu kufo ulu ye fere ni dabali batige sam bafla ani mugani kelengono ni ka demeni demenyandi ka do ka fo Mozambique ma ko kira wasa bay kira sababu ye mamunu no ulu ye ka do ka fo jatke wale kabawi ni ka ulu koni o kuma na ku sebe koro kele ka do ka fo Mozambique ka ulu fe ko fo gafe ayira ka fo ko Centrafrique hakilla jigina mimbe ikado ka fo pullo kangame kufo ale mi uranda manyamai o kuma na kala kudone do bi kosobe mimbi kele nyedo ani kado kelere ikado ka fo akoni ni ka cheya soro Allah ka togo soro Allah ko pullo kagame dombe ni uye bi ya to onga jamana marabaw ka tebeni ikado ka fo ina fo mara masabare ale ka hakilla la na bi kado ka fo kullella asmi guita kufo general mi ni obe Umaru Jara kufo chef d'état major atama mi ni ikado kilisa tama du ko mali ni uranda binu tegedi nyama de ko sabu ko mimbi talike farafina ka tegedi nyambulu o de ke sababu ye mamunu nol ye bingani wale kebo ye bamanji wale kebo roro ko ma ko naunga farafin jamano yere sera ka fam afo aunde kan an tegedi nyama o kuma na ko kan ni ma ko fole no ye ni
ma labeni kadok ma woro fe olu kele ka bi ke sababu ye ko kuma na basigi ka se ka lanati general dele nga fo chef d'état major gardo no be general ni o be general Umaru Jara kufo akan tama yin ko aglara mine min gono o de kuma na ka ye krofo kata abole ko hakli falin wala ni nunyi afwa wasale na nisonjaledu ulu kanna unana ikado ka fo jamana no bi talike ikado mara masaba munu banguna bi franja fanga ma nyemo ube ka tama ulu ka tide ya di konnana o tide ya ti dore ka laje munde kanga ke malika kangi tege di jonima farafina jamana konnana ani ikado ka fo an magube hakilna ni ko hakilna ko jumona wala sa an ga jamana ambe gele munu ngono bi promo kanga sega ikado ka fo bo o gele konnana ayara ka fo ka wasara kusobe sabu mamunu no lu kera ikado bismillah bawi no bi talike urana yere a chef d'état major o fo ka se mi no bi talike ministre mi nyashine do ka jamana keleke cew kunga ke bana bolima ku bina ke kulu sinzini ke bagaye an ga jamana flaw ni nyanje sabu ko farafina ka ikado ka fo jamana ku tege di nyama ka bi drogoli de kufo farafina jamana yere dama ni nyanje wajibi de do amma ko an ga an tege di nyama o nafaka bu o noka bu ni yoro ja tege di ko mo sabu ko di kado ka fo tama ka bo jamana na ka du jamana na ko billa soro an ga farafina jamana nde kono ni besira ka faranyanga be ka hakilna do la soro o kuma ko dona na tawla ko si keme ka makonike mimi tarike fese no ye coopération ye militaire mimi ke anga jamana ni kado ka furanda jamana ni nyanje ko bara bi ka tama ukodika sabu ko kuma ko uranda fana ye kado gele osoro wati temeno na mimi bekere o shiri wo uye fura munun zoro ulla pro ko nga ikado ka fo chef d'état major general Umaru Jara ka kuntambe ikado kisa batama mina odi kalanze do mineni numbulu ani ka laje tegedi nyambulu bisega sinzi awni nunja chugumina riwaye kanto ka fo ni gara tama wasalim bay abuti dore wala sa anga jamana biseka basigi ko lasoro chugumina l'histoire de Bamako Umaru Angoiba alika fasiri do ibunyabala Munya jaranye janjo fasiri la seko nyana ka Angoiba refo okuma ibaye ka fo mi ka do Rwanda ye ulu ye gele abade mi sora belela jele de nazara jugu ka ke wole nazara de yasuma nga ukanywa mfamu ni ukagalabu nu uka faso de nyumanya ani ikado ka dusu anu ka tege de nyuma umanywa jafo mafarafara umanywa mangutu chen ujara ka ke ko chekele ndemu uyere bo chero pasale mi etede no te polika ka be apasa me sikatala de ifoka pasaka naka nga ha cho meme vie chero ga do kan te joinde kala atena fo nazara uya kuma cheka ko nu mafaraka bu terefo ha ku ka fara lilla ka to adamana ba ka jamana jola no ta bu tere jira jiyana sisa ku ka fara maku ku ka tu daglo barane sigi boke yeche no dungera jala kidde bulunge ndebe nyashu uyafamu yoro ningile uyafamu tikatala janyo musa kumana ikado ka fo minye farafina gatega di nyoma nenyina aun tega ka suru nyona ka nyon toresro nga aun ni bulodi cheja mi mbe ko ji kofe anga tega di nyoma ni wati mi aja ba tega kuru ni wati mi aja ba ko ji barka kabu ni wati mi aja ba ko finye kabu o kumana aun yere daba ni nyonje o tanjeu ai on diga ka diga nyonso ka te bulu di cheja ma de besu no chugo do bebe wuli chugo on de be nyonso no ko kan yere me nga bulu di cheja ko ji ko fe ma ba una o ba balo nyini wala diga dala ende pana mba leta ni ende pana tasa janyo masa ameta ni kuna fone minye ikado directeur Europe mimbe ikado ministre munumbanga jamana ni jamana wero che ko nyanya na bo o joro fa ba mimbe ikado jekulu kono ko directeur Europe ministère des affaires étrangères mimbe ikado yano on fait franje faka kundala ale dofo aka ako malini ni CDAO ni nyonje ko amanja ikado nyamfa mu na blengu minye seku yenu kwa mako gausu sise aka foye ni femi ikado ka fo story Ibrahima Kulubali ale ya fasiri bi ikado mi independent corona janjo masa ko femi ikado haklisi ani ikado ka fo jigisigi o koni ni okuma fora ko nyini ngalu kera ganyeshi ni ma ko fole ma mimbe ikado embargo ko fo nyangili mi ni ikado talembe ka segere ay waka kera kena minga o ye farajila jamana o togola donye ko journée de l'Europe mi no kera malila ka benin temen denet menenye
directeur Europe du ministère des Affaires étrangères ale o mi o ban fe no eseku enu kwa mako Gausu Cissé ale ya jira ka fo ko ale jigisigile do aga jigisigi kuma temene ko mi nye mali ma nye manye aya jira ka fo ko franje fanga ne sedia o ku yoro manja nyo amfa mu na ble ka sabu ke mi nye ka do franje fanga kundala ana mono boli okunya ka e ku nyoma umanja nyo amfa mu na ble ko nyo amfa mu dum na wolo muna obe wuli ika obe wolo ambargo wuli la ka bo aunga jamana dala ay ko mi ni o wajibi ale do aunga kabi kalo chama akoni ka do ka fo sori Ibrahima Kulubali ay fasiri ke bi akoko ninga jigisigi kuma na ka jigisigi temene ko mali de chama ngona be obe politiki mala obe ka do jamana de muno eso zese civilu ya abolula muno ni ka do lu jigi baka ka fo kambe bogele ngono o kuma na mi nye directeur Europe aka foye no yese ku yenu ka Gausu Cissé ale ka fola akoko benga ko obe ka nyine mali manyema oni seria oni nyonje no ifranje fanga manyema o sigi ka kuma ko lubi sena amatike folo seria o ibaye ka fo ko ukai ka do tabulula ananga tabulu obe ka ta chugo mina ko do do be na ka mi nyanfa mu wati bulu daleka o kuma na ko bisika ke ka do bebe be oka jebi keni oye ono kera kaba o kuma na kalata ko ulu de be labesa ko nga ko fo kalata ga ke fejelinyi femi mi ka do sotoliti akofe bela jile bi jeni minye akuna funi ka do akake kuna funi balolo nye haka ja ko be ke transition kuncheli o wati uye o kuma na faso abacha gedaw ana atabulu koro ko bisigi minka ikado ulu kolo do ni ku dili do obeke jemu fanga fana dili do ni sabu yetuguni o ko ye wajibi de malima wa obike fana o kuma na aya ni kuma no foga benin denendo ye kuna fundi baro sigi semve mi no la bena union européenne fe ka benu to la do ngere ne o tabulu ye o lanyana mani bara wiye o fe mi ikado nungo isa ko bara obeka ke benga onyine ni na chuko bela jelena cdao ani ikado malima nyema nyonche ni maba mi vle ne no ye ka do Gausu Cissé se ku nu ka ma Gausu Cissé o kuma na akoko kwanjero manja nyo na tunkui kwa mi na nyo amfamu wa unyamfamu ko dona na tawde do ka manga ke ko meni mbaye tun o kuma na ko mi nye ka do malima nyama munu bebi ku ko ne mbina ka do la seri do ke ka nyeshi ni ngonu numa ani ka jate mine do ke ka nyeshi akonu nu tabulu ma kanga kila kunu ka fo sere o ni mali ni nyonche e ko mi nye wati kundala ku manja nyo na kui nga family de masika soro la chugo shila o kale ko ni nyebala ko be kata chugo mina ko anisiki ka kuma be femi be sira minga ko abina laba ka be ikado kalo tani shegi wala makalo mu ka msonga tasiki odeka o kuma na ko be msonga ko odeka o yale ka ikado jatimine le family tabulu wi o kuma na sori Ibrahima Kulubali aleka nobla ni anya bone pana kuno janyo masauka bidon bolido koromro njigi bala nambe na zei anake be bada andi fo nyongo blinde sabu be nyonta ambe da kono nyinda mado akaka anga kila jinke malika sanction CEDEAO Mali sanctionné bi amba kalunani ani klefla de la kalunani ani klefla ba kumfura ko do umflame mais akumbe chama ngono Allah ko kalunani klefla ode bi arabai ngona tabe do tabe bisi basala nyangili mata ko segere nga kasro abada mais du bebe tonkile fanana to afone mako 2 poids 2 mesures la wolo mali ou des multiples mesures la wolo mali dandi ni ka dakena ka jeka yenga chinya kana fo me kabako dai barka Allah wodi atu ni bengera zi ni Allah ni bengera zi andi fo nyongo CEDEAO mi ni bengena ka kuka madala ni yafu mala nywan fo na kala bili woni bere makefana CEDEAO a desebe surveni kana sigawla o manterma me oralie wo faaj me wala bo entraînement mi ke ganna fa bala kaso gata saraga bo abija saraga bo o club bina kana siga wala DCB surveni kana awo le DCB amala ka no namun no CEDEAO de DCB surveni wallahi en tout cas CEDEAO akobi amana ke chugo alaka ikado anga jamana wala wulo mali madugo adale du kene kan wa kuma ko kuma kana fo wa ngoni kalo nani konsoro kele fla saba nani o yoro kile keme ko kuma to la belele ulu na doka fo go jien ala tayi utate kromro ikado ka fo mi no bitali ke fasiri amitama no fe indicateur de renouveau o kuma na ale kuma mbe boko ba saba keme duru binani ani nani bi araba dunya boli do bala sumaila trawle ale keme ka kalmu kalata ako ministre mi ne ale nyasine ne soro ananka jamana musaka ko nyana boli kungango kibarama nabe alfuseni sanu kofo o kuma na kai jigisigi kuma nika ufo nika ya ikado ka fo onga ikado mamunu nulu ye senekelawi kromro ko kuma na krofo ka munu
olu bi sena no bi tali kɛ sɛnɛkɛ minɛnw fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛ yɛrɛ bagajiw ani k'a dɔn a nɔgɔw ko nu baaraw ni i k'a dɔn fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan o kumana baaraba kɛn bɛ a la min ye samiyɛ kura min natɔ don o kumana ko baaraw ko jigiya baaraba bɛ nin na Badiri i k'a dɔn Bala Musa ka fɔ la a ko jɛmukan kura min ni o sigin bɛ bi n'o k'a ma ko Malikura taa sira min bi i k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛ kɔmusolakaw fɛ yen n'a bi radio ORTM ko fɔ kɔrɔ ko ministre ni ale min ɲɛsinen don an ka jamana sɔrɔ ko musaka ko n'a bi i k'a dɔn Alfuseni Sanu ko fɔ o ko a kɔni y'a yira o kumana lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ la maa minnu n'olu bɛ yen k'u kamana guwanen don walima minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni lankolon di la k'a fɔ ko minnu n'o bɛ tali kɛ anw ka sɛnɛkɛ minɛnko walasa min n'o bɛ engrais ko fɔ a nɔgɔ ko minnu bɛ kuma caman na k'a fɔ ko labɛnw ma sabati kɔrɔ ko kuma ko i k'a dɔn k'a fɔ labɛnw sabatilen don o ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn engrais ani ka se a sɛnɛkɛ minɛ tɔw baaraw ma jamana bi dɛmɛ wo dɛmɛ kɛ kɔrɔ k'olu ma sigi waati yɛrɛ ka sego ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don samiyɛ kura min n'o bɛ san 2022 san 2023 ni ka o kofɔ o ko samiyɛ kura baaraw o kumana ko baaraw daminɛna kɔrɔ ko a sababu kɛ mun ye ko san 2021 ani san 2022 min ye samiyɛ tɛmɛnen ko gɛlɛya y'an ka jamana ani jamana wɛrɛ caman sɔrɔ i n'a fɔ o kumana min n'o bɛ tali kɛ saji nacogo la ani ka se lakanabaliya kama o fo ka se an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyabaw kofɔ gɛlɛya minnu kɛra sababu ye ni ka dɔ fara minɛ bɛɛ kan o t'anw ka jamana dɔrɔn ye dɛ o kumana o ka kan bɛɛ lajɛlen ka u k'a dɔn o fɔlɔ walima o kɔrɔfɔkan minnu n'olu bɛ yen mɔgɔw k'u sinsin o de kan o kama o de kama o t'i ye o o t'i ye i ko bɛ maa min kɔnɔ dɔɔni t'o bɔ i dɔɔni t'o bɔ dɛ o ma ko kama ministre Alfuseni i k'a dɔn k'a fɔ Sanu a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ donni minɛ ko bi tiɲɛ don baloko gɛlɛyaw bɛ jamana kɔnɔna na ani k'a dɔn baloko gɛlɛya yɛrɛ ko maa bɛ se k'a fɔ diɲɛ fan caman don bi k'a kun ka ca kosɛbɛ lakanabaliya foro dɔw ma se ka sɛnɛ ji fana o kumana a nacogo o kumana ko gɛlɛyaw ye yɔrɔ caman sɔrɔ nka min bɛ tali kɛ san 2022 san 2023 n'o bɛ tali kɛ samiyɛ kura nata in labɛn o labɛn kan ka se ka ta walasa ka anw ka jamana sɛnɛkɛlaw k'olu dɛmɛ k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka ban a y'i kanto k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn o labɛnw na olu ni cakɛda min ɲɛsinnen don kɔɔri ko kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ CMDT ko fɔ u ye hakili falenfalenw caman kɛ jateminɛw kɛlen ko musakaw ni walima maa minnu n'olu mago kan ka kɛ i k'a dɔn sɛnɛkɛ minɛnw na bagajiw nɔgɔw ani ka se i k'a dɔn dɛmɛ wɛrɛ minnu n'olu kan ka se ka kɛ kɔrɔ k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw kɛ joona k'a sababu kɛ mun ye a bɛ taa tile 10 ani 5 bonyangula min bɛ tali kɛ CMDT maa ɲɛma ani ka se i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ɲɛsinnen don sɔrɔ ko a n'an ka musaka ko a ko k'a ye ɲininkali ne ka a ɲɛsin o ma o y'a yira k'a fɔ maa minnu n'olu kan ka minɛnw kan ka di maa minnu ma n'o ye sɛnɛkɛlaw ye o tuma ko minɛnw taara sɛnɛkɛyɔrɔ la ka ban kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 50 ani k'a dɔn a kunkanfɛ 5 o ko minɛnw bɛɛ lajɛlen lasera i k'a dɔn a laseyɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛna ka ban o kumana k'a sababu kɛ mun ye min ye kɔɔri sɛnɛyɔrɔ ye ko fɛɛrɛ minnu kan ka se ka sigi sen kan ministre ko k'a dɔn baaraba kɛra o la wa min bɛ tali kɛ engrais ani ka se k'a dɔn bagajiw ma ani sɛnɛkɛ minɛn tɔw olu bɛɛ lajɛlen sera nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko sigida minnu n'olu ka baara bɛnnen don kaba sɛnɛ ma malo a n'a ɲɔgɔnnaw kɔrɔ ko kuma nin jɔakun damadɔ ninnu na olu baaraw fana bɛ labɛn na walasa ka se ka olu ka magoɲɛminɛnw k'u kɛ k'u lase u ma cogo min na i b'a ye kanto k'a fɔ ministre Alfuseni Sanu sɔrɔ ani k'a dɔn musaka ko ministre a ko anw ka jamana ye dɛmɛ ani wulikajɔba kɛ bawo u hakili bɛ a la u b'a dɔn fana k'a fɔ anw ka jamana sinsinnan tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye sɛnɛko de ye i b'a ye k'a fɔ ko kumana miliyari 15 o de kun bɛ labɛnnen don k'o bɛna don o kumana min n'o bɛ tali kɛ subvention na n'o ye sɔngɔjigi min kan ka kɛ jamana yɛrɛ fɛ jamana ko o kumana a bɛ musaka min sara kaw u y'a bɔ 10 miliyari 15 la k'a kɛ fɔ miliyari 17 ye o kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa anw ka sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛkɛ minɛnw sɔrɔ ani sɛnɛkɛ baarakɛ minɛnw sɔrɔ teliyala cogo min na u bɛ se ka baara ninnu na ɲumanw kɛ cogo min kuma fatiri b'a ye kanto k'a fɔ nin kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni duman ye wa nin bɛ i k'a dɔn jigisɛmɛ kɔba ni k'o kofɔ ko ministre Alfuseni Sanu y'a fɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ baara ninnu na hali bi walasa ka ninkura fiyɛ anw ka sɛnɛkɛ minɛnw na ani i k'a dɔn u bɛ se k'u tɛgɛ mɔnɔbɔ jamana wɛrɛw fɛ cogo min na k'u y'u tɛgɛ mɔnɔbɔ jamana wɛrɛw fɛ minnu ka baara bɛnnen don i n'a fɔ engrais walima ka se i k'a dɔn k'a fɔ min ye bagajiw u n'a ɲɔgɔnnaw kɛrɛnkɛrɛn Nigéria jamana o
kuma k'u bolo mɔnɛ bɛ o nɔfɛ ani k'a dɔ farafin jamana wɛrɛw walasa u bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya sugu lasɔrɔ ka ɲɛsin anw ka Mali sɛnɛkɛlaw ma cogo min na o kuma ko fɔ ka se jamana wɛrɛw ma ministre Alfuseni Sanu k'a kɔni y'a latigɛ k'a jɛya ko labɛnw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen labɛnnen don walasa samiyɛ kura min natɔ filɛ kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛminɛnw o kuma nɔgɔ ani ka se k'a dɔn a maɲɔgɔlɔ tɔw olu bɛ se ka lase anw ka sɛnɛkɛlaw ma cogo min na Bala Musa n k'a fɔ Bala Sunbɛla Tarawele ale ka fatiri nin ye ka bɔ indicateur de renouveau la nin kɔni bɛɛ ye ko ɲuman ye dɛ nin bɛɛ ye ko ɲuman ye nka kabi salongo a samiya kɔnɔna la an ye dana gosi n ko n'u ma kɔn ka wuli n ko jatigɛ wale kɛbaga tigilamɔgɔw bɛ fɛ ka kɔngɔ de bila Mali la mais kɔngɔtɔ dun ka kɛlɛ ti mɛn sen na a ka gɛlɛ u tun ye i k'a dɔn jeniba min kɛ salo nin fɛn ninnu bɛɛ ɲɛnabɔlen kɔ an k'an jija samiya ka kɛ cikɛlaw ka hakililatigɛ kɔnɔna la lakana kɔnɔ ka samiya kuncɛ ɲɔw ka tigɛ k'u ladon so o lakana kelen do hɛrɛ kɔnɔna la salon da jeni ɲɔgɔn kana kɛ dɛ wallahi an k'o fana labɛn kɛ sabu i mana nin bɛɛ musaka don cikɛ la cikɛlen kɔ jugu kana tasuma bila a bɛɛ la o fana a ma kɛ bɔnɛ ye a kɛra bɔnɛ ye i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ nin yɛrɛ kunnafoni gafe y'o fɔ ko jɛnɛmara a kɔrɔmɔrɔw ko kuma na ko min bɛ tali kɛ kɔngɔ na a dɔw la ko dugu caman bɛ yen olu baloko dɛsɛ kɔni bɛ ka olu kɔni bɛlɛ dɛ kun dabɔr'o de kama ka kɔngɔ bila an na o de la o donna kɔlɔn kɔnɔ malojeni daminɛna sa dɛ juguya bɛ anw yɛrɛ fana minnu ni ɲɔgɔn cɛ sigi anw fana ye anw fana ye profitation kɛ ka i ka dɔn voilà ko a bɛɛ ye maa ninnu nɔ ye nin fana ninnu dɔ i k'i miiri ko Ala bɛ yen ni maa ɲɛ t'i la Ala ɲɛ b'i la awɔ wa i ma dɔwɛrɛ kɛ fɔ balo jeni cɛ n'i ma sa joona kɔngɔ b'i yɛrɛ minɛ don dɔ kɔngɔ b'i minɛ don dɔ janjo masa i ka dɔn Ala ka tile ɲuman d'an ma ka lasigi k'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ kelen kelen b'a dɔn an diinɛ n'an ŋaniya fana ye min ye wa Ala b'an bɛɛ dɔn siga t'a la sans exception indicateur de renouveau n b'ale ta ni n y'ale ta an bɛ taa Sikaso marabolo la ni jigisigiw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuma tɔ ninnu na nin kɔni i k'a dɔn gwɛlɛya ye min bɛ i k'a dɔn kalanko nasira la jango jɔnforo kalanso tigilamaw n'u ko kɛnyɛrɛye kalanso min y'i k'a dɔn établissement secondaire privé olu kɔni ye baara jɔ fɔlɔ tile 3 baara bila ko min daminɛna ntɛnɛn don mɛ kalo tile 9 u k'a dɔn ko kalanso minnu bɛ ko i ka établissement secondaire privé laïque minnu bɛ Sikaso sigi kɔnɔna la olu y'a wajibiya k'u ka musaka bɛɛ lajɛlen ka di musaka min kan ka di jɔnforo kalanso tigilamaw ma yaasa u bɛ se ka kalandenw ka kow ɲɛnabɔ ani kalanso kow ɲɛnabɔ ani a bɛ fɔ min ma ko demi bourse ko o min ni o ye 2020 ni 2021 san tɛmɛnen ta ye ko o kumana k'u bɛ fɛ u ka musaka dafalen ka di u ma n'o o musaka ninnu ma sɔrɔ olu ma nimisi wasa sɔrɔ u ka laɲiniw na jɔnforo kalanso tigilamaw n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye u ko o kumana k'olu ye i k'a dɔn u ye baarabila min kɛ tile 3 k'u bɛ i k'a dɔn a kɛ baarabila bada ye grève illimité u kɔni y'o bagabaga kɛ ka bila ayiwa baasi tɛ janjo i b'a ye Yakuba Dumbiya wa Solonka ale ye ni fasiri bɛ ni indicateur de renouveau kɔnɔ a ko min ye k'a dɔn jɔnforo kalanso n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ye école secondaire privé ko olu kɔni ka ca wa k'u ka dusumakasa fana ka ca bi k'a sabu kɛ a kalanso maa ɲɛmaa caman bɛ yen k'ulu kɛ bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi fɛn min ye k'a dɔn u ye fasiri kɛ ni k'a ci u ka ɲɛmaaya so ma n'o ye i k'a dɔn directeur des académies d'enseignement Sikaso kɔnɔna la ani k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn kalanso tɔgɔ la jɛkulu ye n'o ye jɔnforo kalanso tigilamaw ye yamaruya bɛ minnu bolo jamana yɛrɛ tɔgɔ la ani jamana ka yamaruya sɛbɛn bɛ minnu bolo k'u ye i k'a dɔn a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn bɛnkan ko o ma labato ko dusumakasa b'u la fɛn min bɛ minisiri yɛrɛ ka i k'a dɔn yamaruya ko fɔ n'o bɛ sariya sɛbɛn o ko fana fɔ fɛn min taara i k'a dɔn abiri kalo tile 28 2017 san sariya kisɛ 3 a bɛ tali kɛ o ka ko article 3 sariya kisɛ 3nan fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka musaka kow la ni o bilalen don ko kan ka di jɔnforo kalanso tigilamaw ma n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso tigilamaw ye ko o ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ k'o bɛ tali kɛ fɛn min kan k'o de bɛ i k'a dɔn u ka musaka sarali ko fɔ ko nka ko sarali k'a bɛ kɛ i k'a dɔn tako 2 ye ko tako fɔlɔ o bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye a sarako fɔlɔ ye k'o bɛ kɛ marisi kalo o kɔnɔna la ayiwa tako 2nan o kan ka kɛ ka bɛn n'i k'a dɔn mɛ kalo kɔnɔna ye ko o ma bɔ a sira fɛ jɔnforo kalanso tigilamaw minnu bɛ yen ni olu kɔni
nye ka do ka foni jatemina o ke o ya jira kulu ka musaka o masoro o kuma ka musaka ko amasoro jango abela jele aka jabi fo mi mako dem bursu ko fona masoro o min nye ka do ka kalanso chaman be ba fulani mugani kile ko nala ku chama e gele ya soro wa o gele ya fona chaman de bora ni musaka asoro baliyala o kuma ka e gele ya chaman do ka kalanso ka kala re tabulu fona na ka nye shi ka do ni ko nunuma ani ka nye shi ka do nyam famu baliyama be mi ka do ka fo faranyo kulumi mbe no be talike ka do ni chakeda nuna no e kalanso kenre kalanso nunye aka jamuno mbe uganya maya so muno me jamana o jorofa ku ye ka do nye shininge o fona mani ka do akli na uye uya jira ka fo ko uluka ka do lanyini ko kuma na ma sabati kle sababara bla uyo boloda o kle sababara bla fona konna lani ka do lanyini ma sabati o mi ka do ka fo ka be ke bada bara bla ye ulu be ka do ushoni jito jigi o kuma foka tasu ka musaka bela jile saralima kimeli yere sele kaba boho ka su ka musaka bela jile saralima ani demu bursugo kuma min ba kono ko bela jile ka sara fe mi ka do ko fona mandalu ye ani ka do ko prescolaire ko nunu bela jile ka do ka voku ka ko tabulo ko ka sabati ka be ke fiye ye ni bema haka jaye kuma kele min vo o demse o nyumana o kele do ko min ye kimeli wati usele ye san labaina ko kene dugu konna la ko atna ke gele ye nowa nyingali gele yago dumya ni ale kan nobla seben anyabo ani kate de renouveau ka bidon boli kono janjo masa aya hakila comme ministre be turu la ni turu sera éducation ma ana do fanye atna do fanye na ame min famu konte note jamana mbe fe min bulo doro baraka ke tinya ka fo abana musala kap ka ba mankudu bay kunte baraka ke tinya ka fo abana sabu nyire do ake kote ko ni nyosula wu kamangorola do nyona nyoti jere ko nyoti jere maganda mele ni fo on nyire ajira ala fona ngo ni do ya kono chi doka wurochi famyali soro mandi de bo mali de kanga nde famu wa manyama munu mba kuna bi ukanga nde famu note manganchi nya mangutu chi aywa bintige nyanse ngoroy ni shiti daluye baraka ke cheka fo am oti ko geleyin wani bara dira mima na manye akaminola akalaba ka jalaki mago dayamba na dese donwa ndesebe yawa fiu ngaka ke ka do sinjisra ne balmasrai ufana ka gele malikoroy ni malikura ko manya ke ko anga ke mimbise bana amisali tele mi yoro logement social ko kuma ti fola bana aywa numéro munu fana ka bara numéro tili dile do mamunu ata numéro da suka do kata numéro da suka do olu so traiter ka di mamunu olu fana kembe ko ke business de ça nyami yella buruburu mali affaire jumembe ni buruburu ni OMH ani ministère nu ta kalamo kanga bwa kalama wa nu ba kalamo kanga fere nyini o fana kele do bara o be ka kenya famala sumaya dai o kuma munu ngo kesa olu fana ka bara bene do ka do be olu bita keme nanani keme woro wakili ko tagata olu fana bita yala ni mo ko be numéro di o yi bara bandai wa ni malide de kanga fale enyina ko maraba ko do anyire de kanga fale odi la ka hina amadu tumani turala ku kale latike fe be reforme eve eta jiroro ke malla ka to e adama de yere de sa dota ya peke wo ko kele fanga malide eta jiroro de ke ake to be kuma kere fanga ka kete ne wala maka mali formation ka sugublo nyini ka mali formation ko soro kalaba asorole ko ki loso la sawla wa do fana bo ke ya mala burburu nyini yoroy o kuma na o numéro ganza keli o fana tikkede do mana do fana ka bara benendo ka kemenani ka do nyino ka o keme woro ko ali munu wulle ka busigi yoro la nube gele ya kono ala nyebala kira nyebala jamana de nyebala ko lu to ka sebe hine do ni ngasu mo to sebe do ko fana ke warbo ko keme fula angata sugula na manyire fali matam fale jamana inte fale anko wo ka fere nyala neni ala cheni ko nunu munu vle ni nyebe ni dine ni ngani ade ani jugo note ni bete marani marabawo ni ya bala anta sugula angata duzumani ni ngo Allah sona malaku da ay nyama cho aya akila nina ke 11 mai kwesa tigoni ai toujours 11 mai rasta jara ay anna rasa bachilu fobi amara sofu ko awi ay anai ja guys c'est la siège first ka foli ke fo la sa kululai abana rasa village papi yoro la sa olu dame la haula uni majete ay way ngani ni do nungu sera igo jaraw ni gauson
ka taa se biba tude nunu ma olu tun bɛ ɲɛnajɛ baw labɛn cɛw nka a bɛ kɛ cogo di ko yɛrɛ bɛɛ bɛ ka fuso fasa ka taa maaw yɛrɛ tɛ ka fuso fasa maa yɛrɛ de bɛ ka fuso fasa ko latigɛ yɛrɛ de y'o ye an bɛ ka taa o sira ninnu de fɛ ala k'a nɔgɔya amin karamɔgɔ an seginna ka na Seyidu Sisoko ko ka foli belebele d'i ma o kumana ko ka foli mɔndɔ k'a d'i ma a diyara n ye k'a Sisoko an b'a fo o kumana Dawuda Magasa fana a ko a ye n wele n ko tiɲɛ na Modibo ko nara ko in ko nara ko in ko ka ca dɛ ko Louga ni sogo yɛrɛ bɛ ɲini ka caya ni nara ba ye fasirikɛlaw de ye nin fasiri waati dɔ la n'o tɛ ne ma da n'o kuma in ye tiɲɛ o ma da nin kuma in ye tiɲɛ nara baw kulon bɛ sisan koyi Saheli kaba kɛnɛ ko don dɛ kana siga koyi n ko ntɔmɔnsu ninnu na ani fɛn ninnu bulukɛnɛninw bɛ bɔ waati dɔ olu bɛ minɛ olu waatiw mana se baw bɛ kulɔ koyi ayi baati dɛ o ma bɛ narakaw fo Ifaransi Kɔnɛ de bɛ nara ye ka layidu ta ko ne na Surakaw gulokiba don nka ale bi ne ma gulokiba in ye dɛ i b'a sɔrɔ Surakaw ye gulokiba dilan dabila k'a fɔ k'a bɛ guloki bila ka na d'i ma Surakaw gulokiba cɛkafili mais ɲɛ ma sɔrɔ halisa ɲɛ bɛ sɔrɔ la Kɔnɛ a bɛ ɲɛ sɔrɔ wade a bɛ ɲɛ sɔrɔ Ifaransi Kɔnɛ kɔni awɔ an b'a ɲɛfɔ ne y'a sɔrɔ taa ni ka segin ka ma nɔgɔn komi nara gouverneur yɛrɛ colonel Amara Dunbiya o bɛ sira kun na tuma bɛɛ a bɛ se k'a don o bolo ka na o garantilen don an bɛ gouverneur yɛrɛ fo ka bi gulokiba don ne colonel bolo o tɛna fara sama kan de o yɛrɛ garantilen de wala ni colonel a b'a escorter fɔ et puis a gouverneur lama a b'a escorter fɔ o ma bi colonel Amara Dunbiya nara gouverneur an b'a fo ala ka charge de communication kɔrɔmɔrɔ o kumana an segira an bɛ ne bɔra Sikaso ne b'i kunsi ni an ye k'a dɔn k'a fɔ Kure Mali min n'o bɛ tali kɛ fasidon sɛbɛn min ni an ka ma n k'i ɲininka a yɛrɛ tɔ taara fɔlɔ l'histoire de Bamako u ko min bɛ tali kɛ o kumana anw ni Laginɛ cɛ ko sira kɔni k'a bɛ ka jɛya wa i k'a dɔn ko jigiya minɛ ko a bɛ se k'a fɔ a bɛ ka sinsin k'an bɛ donni minɛ ko bi min n'o bɛ tali kɛ kɔɔri ye i n'a fɔ an da sera a ma o kumana n'a sɔrɔ Mali an bɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɔni ka sanction kɔnɔ Mali fana sigi tɛ den dɛ bɔda o bɔda bɛ ɲini fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ o kumana ko anw ka marakɛbaaw k'u kɛn bɛ k'u cɛsiri baara de kɛ o de y'a to k'u ye i k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabali tigi sen kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri o kumana ko a bali an k'a fɔ 1000 bɔɲanko tɔni 1 i k'a dɔn n k'a fɔ tɔni 1000 bɔɲanko o kuma ko u ye u kunsini o ye k'a dɔn k'a fɔ Conakry o port la Mayimuna Dunbiya ale ka fatiri ye nin ye a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ i k'a dɔn Nouakchott ani Bamakɔ cɛ o kumana mars kalo tɛmɛnen n'a sɔrɔ i k'a dɔn sira dayɛlɛ la o ko Mali o kumana k'an bɛ donni minɛ ko bi o ko camion 30 bɔɲanko olu fana bɛɛ lajɛlen kɔ fara i k'a dɔn kɔɔri la tewu ni ka u kunsini a ye i k'a dɔn Conakry port a la i b'a ye kanto k'a fɔ hakilila jiginna juma tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2022 min bɛ Kure Malikaw olu fɛ yen kofɔ o kuma ko ɲɛmaaw olu bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ yen anw ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don an ka i k'a dɔn togodaw yiriwali kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ Modibo Keyita ale kofɔ ani minisiri Ichɔma ani i k'a dɔn a tɔɲa minisiri min ni o fana ɲɛsinnen don hakilila jiginna i k'a dɔn taa ni ka segin ani an ka jamana minɛbaw kunkan kibaruya ɲɛnabɔli kofɔ n'a bɛ Madame Dambele Madina Sisoko kofɔ ko ka se i k'a dɔn minisiri min ɲɛsinnen don an ka usines olu kunkan ko kibaruya ɲɛnabɔli ma o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kure Mali i k'a dɔn Laginɛ fana kɛrɛnkɛrɛnna Laginɛ port o maa ɲɛmaaba yɛrɛ directeur général port autonome Conakry ko ale yɛrɛ fana nana i k'a dɔn Kure Mali walasa baara in a ka kɛ o kumana bɛɛ lajɛlen ɲɛna hayi wɛrɛtigiw jɛrɛ dama ɲɔgɔn fana ni dura ye o bɛ ɲɔgɔn fana ni dura ye dɛ kɔrɔmɔrɔ ni ko n'a gɛlɛyara kuma dɔ a bɛ kɛ i k'a dɔn bɔda bada ka sɔrɔ wa a bɛ kɛ sababu ye ko i k'a dɔn k'a fɔ wasa bada ko a na kɛ anw ka jamana kunbɛn o kan ko nin wale min ni a filɛ nin ye anw ka furancɛ fanga maaw tiɲɛ don o kumana an bɛ dekun minɛ kɔnɔ o dekun tɛ dɔwɛrɛ ye min labɛnna CEDEAO ale tɔn fɛ tɔn min ni a bɛ i k'a dɔn maa minnu n'olu bɛ jamana ɲɛmaaw kofɔ ni o y'u ka gɛrɛn belebele ye k'u ye embargo bila Mali kabi an k'a fɔ janvier kalo tile 9 san 2000 ani k'a dɔn 22 ni gɛrɛn ma ci taa bɛ wuli gɛrɛndanden kelen-kelen bɛɛ la kelen-kelen
gren bi ci wala mataka wuli grena de la kelengele aywa akoni kanasiga kunafundi gafe ya vrai les chefs d'état de la communauté économique de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO jamana o kado a jamana masakew ko lu ka faranyanga kera sababu ye ni ka datugu Mali ye ani ka ikado ka fo Mali yere datugu ni fere ye u yere ka hakilina na ka nga jamana marabaw olu kele do ka fero ni dabali chama ko lu sigi sengade o sigi sengade dore ko marsi kalo temeni na ku ye knock shot sira ni ka o franco jeya hali nasoro gela do la soro la ulla ro ko mimbe la gine sira ni ko fana kufo o de ato ko o koni ko o bara o damne na ikado juma temeni badri bayi kanto ka fo ni wale mi ni ikado ministru ye nyanzoro kuremali o kumana ani la gine yere a mamu no nyeshine do poru yere o bara nyana bolima ko ikado ku ye nyanzoro wi hakli falin falin chamanje Mali ni aunga Mali ani ikado la gine ni nyanje je nyanya munu no lu be ningura bi sega fiala tugumina romo ko ni gele kuma bi kasabu fanai anga boda bada yi sabu kuma dola ikado ko ni kodo magele ikado surati soro Allah o ko ni gele ikado ko na bi kasabu ye furaka soro Allah ko ni nyanje kuma ba mi nu ye akei ikado ka fo kuremali ko camion bi sababu nyangu ulu bele jele fali do ikado kori la kori mi ni akoni kunshina ikado lagine porma o ko o fane invana senve ma nyama o chaman tumbe ma mi ni alifana nyesine do anga ikado mamunu no luye de taniga segi kebao no ye conseil malien de transport o ma nyama Yusuf Traoré bani Yusu alifana tumbe keneka ko jama kulu na le num bele jele ye ma bawye ma hakli ferele ndo modo munu ni ikado ube bara nu nyedo ubele jele ye kuma ni kata ikado nyan dafe ya ira ka fo port autonome ma nyema ka bo lagine kunakiri nabi Mamadou Biro Diallo kufo ale ya ira ka fo ni wale mi ni akabara udaboto fle ko lu kembe ka port labbe ikado ka fo kunakiri wala sa malika mineu ubisega ikado sigro basoro ubisega wasa basoro ko ka soro gele make ala ko bara kera ka ba kunakiri ka ulu fe atene yesa ntoribu mawjugu ba benema de mo e ma de tito bloquer le kono ka jula la ko be fanga blo faledi anga tafe anga na dabla de o ma ko mi Mamadou ikado Biro Diallo yi ako ale port ma nyema yi nabi la gine kunakri port kufo ako fero ni dabalu betkeledo ka joroba ani kado wasabadi Mali mineu ulu jinyoro kula ani Mali mineu munu nganga na Mali kono ulu bise ka ikado bismillah tugumina ko bara u belejele kera ka ba o de ato ikado la gine ma nyema o tola ko ale yo krofo ko fo ko jeya ministry min nyachiri do anga do yiri wale kungango kibarama no bi ichama ko fo ikado Modibo Keita ale ye wele bla okumana mawo ma no dabe ikado ni bara ngono wala sabeka ijo la inafo ya fo chomina baraka ke nyeka ikado ka fo nafaka soro yoro neni ndo mama kuma nyana de atega fo ni wo Modibo to ko be haglina angata akoko baraka ke cheka fo nafaka soro roro ko de ato ka ye wele bla bema Modibo ministre du développement rural Modibo Keita okumana kayi ikado mo wele ka fo aw munumbe ni aw dabe kori senekula aw dabe kori bayle malikula wa aw red dabe ikado kori akabo okumana malila ni kata aw nafasoro yoro fe ko beki ijoro la ko kera ale ka korofo machaya de ko redu sene yoro bay to godai oui ale ka nga kuma wala okuma ko ayo sinzi okan aya ira ka fo ni mi vle ni okuma ko ni mi ke sababu ye ningura ka fie malika hakilna were la wa fere kura mun nolu tigeto fle ko wala saka bara insigi singa madame Dambele Madina Sisoko ministre men nyasine do tanigan segi ani ka se kado anga jamana minembo olu kunga ngo kibara nyina bolima ale fana ira ka fo fere kanga sega tike ani wala sa mi taniga segi nya absika ke lafia koro tugumina ku ye ikado bara bla o mine kono jango ministre ani kado mi izini ministre Muhammadu Uld Muhammad ma aya ale wele bla moma munu nolu ka bara ye soro busuni kerengena secteur privé ko beka donc ka fo jamana kungango kibara beka kanga wuli ka jo wakoni wale munun fle ni nye afomu ko debushu koromo ko dibi ke sababu ye ni kai ka do yoro woro ni ko hakilna la nati mogo la o kuma makunye mine woro munun kanga sega soro ani wala sa ka seko la soro no yala ananga jamana sega nafa soro la tugumi murtanin porte mene ko kulla gineta o kuma na bara bi ka ke o mine de kono bi ka do Mamadou Biro Diallo ale mi ka do Conakry port ma nyemai ale ya yira ka fo wala sa ka bara nu ni ko sinzi atinye fu
mingo o de siraba ka gɛlɛya minnu be n'o bi tali kɛ lakana maaw walima o kuma siraba ka gɛlɛya minnu be fura min bɛ se ka sɔrɔ o la o de y'a to ale ɲi wulila ni ka se polisi yɛrɛ ma ɲɛma ba ma anw fɛ yan nɔ Bamakɔ directeur général min bɛ polisi kunna k'a dɔn ko ani Mamadu Biro Jalo olu ye hakili falen falenw kɛ k'a dɔn min ni o ye alamisa don ye kalo tile 5 ka yira k'a fɔ maa minnu n'olu bɛna sugandi ni ka u bila nin sira ninnu o kumana u cɛma walasa u ka jateminɛ kɛ u k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariya ka fɔ la cogo min na maa kana bin maa kan u ka na sira i k'a dɔn k'a kasagoya mɔgɔw la k'u y'o kɔrɔfɔ fɔ k'u jɛya min bɛ tali kɛ maa ɲɛmaa min n'o bɛ polisi kunna directeur national de police inspecteur général Suleiman Traoré ko ale ni k'a dɔn k'a fɔ port maa ɲɛmaa u bɛɛ lajɛlen bi jamana fila in bɛ u danga de la maa minnu n'olu bɛ kumana bila sira kan ni ka sira taa ni ka segin jateminɛ k'u ka kɛ ni sariya ye u ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ bonya ani karama ye walasa i k'a dɔn nafa bɛ se k'a lasɔrɔ a cogo min na ko nin wale min filɛ ko maa bɛ se k'a fɔ Mali kɔni ka kɔɔri o kumana ko bɔda kura sɔrɔlen filɛ a la nin ye walasa o kumana ninkura ka fiyɛ kɔɔri a taali i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw la hakaja nafa bɛ se k'a lasɔrɔ la cogo min na Bamakɔ i k'a dɔn k'a fɔ wula olu ka kibaruya ye nin ye Mayimuna Dumbiya ale ka fasiri don Maïga fo ka soir de Bamako fo ki yɛrɛ fo lase kɛ ko ɲuman na janyo masa i k'a dɔn Mauritanie sira minɛnen juguw taara don la k'o kɛ ni bɔ ni mata yaw ye ka tɛmɛ yaasa ka maninfinw degalabu ni min ye cɛ ye k'i ye den ye hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ e ka taa bi maa ka laginɛ sira la ye parce que u y'a dabɔ de kan an ni Mauritanie cɛ tiɲɛ Ala y'a kɛ o ma tiɲɛ wallahi o fana digira dɔw la o min ye lajinɛ sira ye o min fana daminɛnen filɛ nin ye u ye gɛlɛya min don Mauritanie sira la u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ ko f'u k'o gɛlɛya ɲɔgɔn don i k'a dɔn lajinɛ sira la Mali a tɛ kɛ maa sago ye Mali bɛ kɛ Ala sago ye nka an ka tile an ka tiɲɛ fɔ baara ka kɛ kuma bɛ nin de nɔfɛ ni maa don n'o ko la e ta bɛ k'a la duuru naani dugukɔrɔji i tɛ se sɔrɔ maliyɛn kan nka n'an yɛrɛ ma tile tiɲɛ ma fɔ baara ma kɛ jugu b'u sago sɔrɔ dɛ Ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ janyo masa le républicain b'ale ta ni ye le républicain ta i k'a dɔn k'a fɔ nin ye bingani walew ye minnu fana sigiyɔrɔ mara jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw i k'a dɔn k'a fɔ u fololen u folofololen u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen o kumana u ka baara kɛta de bɛnnen don ni ma sisan ka binganiw k'u kɛ ka tugutugu ɲɔgɔn na k'u kɛ i k'a dɔn yɔrɔ danfaralenw na fɛn min ye ni bingani sigiyɔrɔmalen fana ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw fɛ a kɛra Tɛnɛngu Jɔnjori ani Yuwaru dumisɛn fila i b'a ye k'a fɔ olu ntanyana ani k'a dɔn baganmisɛnnin 3 olu tora fɛn min i k'a dɔn tiɲɛni kɔni u y'o kɛ ka ɲɛsin du caman ma k'a sabu kɛ i k'a dɔn tiɲɛni a sera du caman ma min i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilama gurupuw n'o y'u ka jɛkuluw ye o kumana k'u bɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ma ban wa anw b'an se la k'u fana b'u se la wolomasiri tabaw bɛ ka yɛlɛ u fana bɛ k'a jira k'a fɔ ko olu bɛ yen sigida dɔw bɛ yen u taara bingani ta k'olu sɛgɛrɛ Tɛnɛngu Jɔnjori Yuwaru minnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna la sa i b'a ye k'a fɔ kunnafoni carinna ka bɛn ni i k'a dɔn mɛ kalo tile 9 ye 2022 san ɲɛmaayaso fɛ n'o ye wolomasiri tabaw ka kunnafoni carinso cɛnisira ɲɛmaayaso ye olu y'a jira sa ko min i k'a dɔn maa 3 ko ntanyana ko dumisɛn 2 de bɛ maa ntanyani ninnu na Sidiki Dambele ale ni fasiri le républicain kɔnɔ bi i k'a dɔn état major général des armées min ye ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaayaso de ye k'u bɛ jamana den bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa tigilama minnu bɛ yen n'o ye Katiba Masina ye k'u y'a ɲini sa i k'a dɔn k'a fɔ jigitigɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la min ye i k'a dɔn dɔnkoba hukumu kɔnɔna la ka i k'a dɔn a jira k'a fɔ ko tɔnin bɛ olu la k'u bɛ ka i k'a dɔn u yɛrɛ jira dɔɔni dɔɔni ka ɲɛsin dugudenw ma ni i k'a dɔn diɲɛ maa ko anw ka wolomasiri tabaw bɛ ka civiliw fa nunu bɛ ka jɔnw de fa tiɲɛ yɛrɛ la den da nu mais dati ma o la dɛ civil min maa min a ma bɔ a tɛ hali tu ko kalama foyi nka nin kuma tɛ fɔ an bɛ taa ɲɛ tiɲɛ bɛ dɔn ni Ala ka jɛ ye o kumana ko min ye k'a dɔn u dɔnko bannen u kɔni bɛ k'a ɲini saga ni waati ka nin baara masinaw de kɛ o kumana k'u ye k'a dɔn mɛ kalo tile 9 ka nɛgɛ ɲɛ 5 waati n'o ye 5 heures du matin min ye k'a dɔn mugu filita min bɛ yen n'o ye ko obu o tir dɔ bɛ yen k'u y'o kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw ma fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ obu min bɛ yen n'o ye milimètre 82 ye jatigɛwale kɛbaa tigilama kulu ninnu ye nin baaraw de kɛ u b'a fili cogo min Jɔnjori u b'a
fili ka do ka fo tenengunde o ko olu senvesa iba ka fo ko wuli ka jo no wulu masi tabaw ka wuli ka jo e yoro lara welaw munum be ka do yoro bela jire do ni ga bedala salo olu ko ni ka do mungu fili mungu imbo fa naje ka wuli ka jo ke o kuma ka ka do kunda yenga kata ka do dangari ni ma ko vole nunu ka ko tabulu la o kuma mungu bora fa minum ve ani ka do aboro jatew uyo bela jire bo ko mungu fla no e obi flaye o fli o ko ni fla ni kana bi ka do ni yoro ko vole na mimbe ka do jafarabe o sigida ko fo aywa min yi ka do ku ko ni mase adabora yoro min gama amo soro ku o kuma na ko min yi ka do mamunu ni filila ko mamato ola aywa fe min yi ka do anga igulu mase tabaw olu ka do marama fe min be ko contre batterie fama tola olu fana yi ka do ka fo fililike kata jugu olu bo ka mugu bo fana ni ka dangari ka do ka fo jugu dolai o ko ni banana o kuma na yo chomi ni ko do berela aywa min yi bolo fe do fana ye dangari ola min minana no banana utara no ekena ya sola sabu ambe sharia ko ambe jinye tomba uluka tabulu ko okuna utara no ekena ya sola no sescom do esigida yirelai kata furakale kunvolo utaka sigere kasoro ka tege do wajamulo no ikado kiritigila mawi femi ikado ninko isa alala femi jonjoriye okuma ko obi tandi flila jonjori o obita o min flila ibai ka foko saba olu da koni bina ikado ka fo kata chieninge ka nyeshi nege jurusira do mano jesemu o tasira do wi o de konna la dumisen fla olu ndanyana menye Usman Baye san wolon fla Mariam Ba san nani ikado ko civil nani olu banana menye ikado Amadu Tamburai san bi woro ani fla akaja menye ikado jukuru Traore alefana san bi saba ani nani Bubu Tambura santa mabo Tambura san shegi olu de banana o kuma min ye ka do bagamseni do ye o sababu nyongo olu fana fara ni mugu flinse enfe o kuma bolo suo koni ko tieni de baraka buena so ya mfanfe janjo fe mi ka do ni bingani yesa ibai ka fo ko kuma ku bake ajira ka fo ko kuma na ubake ka nyeshi civil gwanza unde ma na tube ulo masiri tawo joro do ube ni ke ka jeshi civil gwanza unde ma kan atake kata ko ni bana ono warasa gwe dans l'histoire o tunye bargandani nunu kila wati wi ani takula kumbia kuma bargandani uluka wati ula atumbeke barkantani ode barkani awo o takuba nyi takula desele kwa takula galale ale galale ya famu majide okuna ko ni ko numunu vle adola ko wake ka nyeshi civil udema ko yasa ka gwele ya taka civil segere jati wale ke batikila manu tehine o tem makare mekalo kile kono to bafla ni mugani flasa ngenye woro temene ni sanga bisabaye ko ikado ka fo mugu ikado ka fo anyo chi yasa ka papalike mado kun kundale do anjaba anga ulo masi tabao jabalaka no yuka kai okumana ku ya la joka dese ka papa ka dese okumana kwa animi ngaka ko oyaso ya bunde ni ngato ndai ko kolo oredo ka kun kundale do yuwaru kane kijo amajo ka febe fwaye ka dese otumana engani ya doledu minye ikazo se ware soro alaka ankisha nywawere mama anywawere soro mandile okumana yuwari ka kuni makubale nkundale da de yenika uyalla joka dese kamugu ke ka bagabaga ka dese okumana animi ngaka ko ya soro fe minye ka do ka foka ibanga se ka ko ku o ngani ya mimba ma okumana ulumasi tabawo fana yo do okumana akera ulu fana awo o ni yesa ya soro uyakula tilia nimene melaga ofora niko uyakola tilia okumana janyo okumana ko segasegeli ko ndaile la makuvole nshi jumendo muna amasonga jo ana fagara kada munga zandrama meri maukembe ko segasegeli daile yasa ko akasa ya ko unyenyine ana sara kumina ko nyenyini ko do menye ta major general des armées ale ya jira ka foka be ka do tashi blake ani do kanyeshi bamba toma ala ku dairo nema ka doke ma banane unye ko ala ka farga fiebo ka jiri ke la fiola nga chef d'état major des armées akoka be akilla kunu minge kanga ulumasi tabo be bara ni sana yele na nga uti sharia soso ute maya jo sharia ni haka ushi soso okumana kube ka ke hukumu konala ode ya onyere ka tabulu folo o ka wulika jo ko alena ya soro uko ni kembe ka sana yele soro Allah ube nye folu ufana ke ka famyalu la se mauma ka klaka mau blasira waku ire fana be o kalambulu nu soro sanga ni wati o minye ka dokoma na ke minye fiye makoe ni fili makoe
ye a kɛra anw fan fɛ a kɛra maa wɛrɛ fan fɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ko nin baara bɛɛ lajɛlen bolodalen don nka ni maa ko i bɛ ka jibina fana da an ka faamaw la an bɛ wuli ka jɔ k'o fana ɲɛɲini na quoi k'an tɛgɛ da o kisɛ kan aucune manipulation informationnelle ne nous fera douter de la justesse de notre combat. Quoi masika ko nagarabaya ay ka do yela madu akola. Sadio Camara. Ayo phrase aucune manipulation informationnelle ne nous fera douter de la justesse de notre combat. Wana nyeshina nga fama mamba antege amba nyini ga antege da kiseka teblati. Okwana ko manyema baw. Olu masita ba manyema baw. Olu koko ambela jile ka nyamada ni kan kulumada. Anga koloshili faranchika anga jetemina uke sabu ni manu no Kenya ko tiba. Okwana ko mi uka wulika jowi anu ka nganya kinya ki munu miga keka nyeshika do dugu dengwanza uma. Yasa damse ga karo fana na fo anga fara ikado olu masita bawka. Wasigida maufana ko nu yuka ikado koma yele mabara uyo doro ukasinga anye ko jona wa jamana de famba ko jangwa an bene do kelena ni wati na jamana be ka do fiye boda nyina ni wati na feren de bali bebe tige yasa anga no soro aw ne funa kanga feren de bali betige wasa amse ko soro nyon fe chugo mina ka ke kelenye okumana wulo masiri tabaw ya ndoye ubanga bara de la nga utita na chen utena sharia soso wakuba beke hake kono wa ba bela jire keni ikado wulika jominye akunde ye kata ikado ni manu nu dawolo funya no ye jatige wale ke batigi la mawi ku jabala sogono minenge kene mamine ka ufolo folo ka fuli jinye fe ka ko re daga jugu wuli ka bo andala o de ya to kele bolo flasigile do o